رياض الصالحين باب بكونتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الإصغاء الجالس لحديث جالسه الذي ليس بحرام، والاستنصاب العالم والوائذ الحاضر مجلسه. عن جرير ابن عبد الله رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع: استنصت الناس، ثم قال: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. متفق عليه. باب الإصغاء. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. يا رب زدنا علما. بيتنا سوية هجرية بكلة أني كمناني أني بناني أني سبا شهر سفر من هجرة سانكلو فلنا بسوية ومغني ولون فلنا. ميلاد النصارى وكجاتي بافلاني مغني كله سانكالو تانا بيسوني ونانينا. أمبي باكو جيكورني غلوفلا مسجد السلام كونو. باب إسقاء للجليس لحديث جليسه. من بند بنا كما منكا شيغي نيغون نابي بارولا يورو لابي نيغون كابي بارولا ika ito ɲɔgɔn ka kuma iki tiloma jɔ ka lamɛn. alladhi laysa bi haram, kuma min tɛ haramu ye. n'a bɛ bɛ baro la yɔrɔ kelen ni to ɲɔgɔn bɛ kuma i tiloma jɔ k'a ka kuma lamɛn ni kuma min tɛ haramu ye kelen. wa infinsati al-alimi wal wa'izi hadir majlisihi, ani min bonda bayira a ɲininen do doni kɛbaga fɛ ube wajulikɛla i ka majilisi i ka wajulikɛyɔrɔ ube i ka kalanyɔrɔ i ka a ɲini mɔgɔw fɛ k'u ma k'u k'i lamɛn. basi t'o la o ɲininen do doni kɛbaga k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ a ka doni ɲini yɔrɔ la ni mɔgɔ minnu bɛ kuma bila derisu kɔrɔ a k'a ɲini a tigi fɛ ko karisa a y'a ma ko ube ako mɔgɔ dɔ bila la kuma ninnu fɛ dɛ k'u ma ko. ube wajulikɛla n'a bɛ wajuli la mɔgɔ minnu b'a kɛ ka kuma a ka wajuli yɔrɔ la a ɲininen bɛ a fɛ a k'a f'u tigi ye a y'a ma ko a ka lamɛnni kɛ. ube a ka mɔgɔ dɔ yamariya karisa fo ninnu ye dɛ k'u ma ko. nin bonda bɛna kuma olu de kan. bonda min tɛmɛna an y'a yira an ko ni ciden bɛ kuma a bɛ kuma fɔ ka jɛya ka bange de. n'a ye hari fo siɲɛ fɔlɔ n'i m'a mɛn a bɛ filanan kɛ, n'i m'a mɛn a bɛ sabanan kɛ, sabanan in kɔni n'i m'o mɛn a b'a dabila. mais ni ciden y'i fɔ depuis siɲɛ fɔlɔ la i y'a mɛn i y'a laminɛ o y'a bannen a tɛ saga kan. mais n'i m'a ka kuma min mɛn a bɛ saga kan fo siɲɛ saba. ni siɲɛ saba dafara a bɛ kuma in tigɛ a tɛ saga kan tuguni. mais nin bonda nana de kuma bɛ kɛ e min fana fɛ ni mɔgɔ bɛ kuma a lamɛn. nin bonda bɛna kuma o de kan. min ye al-istiqa'i laɲini fila b'a la. wa husnu al-istiqa'i yakunu bil qawli wa bil fi'l. min ye lamɛnni ko ɲuman a bɛ kɛ ni kumakan ye a bɛ kɛ ni kɛwale ye. kumakan ye mun ye? ni tɔɲɔgɔn b'a kɛ ka kuma bɛɛ bɛ baro yɔrɔ kelen de la. kelen b'a kɛ ka kuma
e kana ta kuma ka kuma bila ka kuma la ka wasu wa ka kuma la fa bi an lam yatakallam idza kana jalisuhu yatakallam ni su nyogo bake ka kuma e kana kuma fa yahsul bi jalika taswis ni e ko be kuma karasa be kuma aka kuma iba taswisi iba nyagambi an yakuna kullu wahid yatakallam ma jalisihi mu kilin kile e ba ke ka kuma ni ba ke ka kuma o manka والذي ينبغي في المجالس أن يكون الكلام كلاما واحدا من ككبر يرو لا شيء يرو لا كما كما كلني حتى ينتفي الناس جميعا بما يتكلم به بعضهم ni kuma kera kelenya mo kelembe kuma toba lame kuma imbeke kuma ye kuma minni mo dobe na fasoronai mi kana ke to nyogombe kuma abake ka kuma min fana fo haramute junubu kuma te kuma na famando ebe ta kuma wore bila okoro kanu ke lameli de ke ni bonda bina kuma odeka ballo baroda chamu fleshisa ni mo mi ne politiki kuma ta ye jiya kuma ta ubi lamede me kana ta do tawhidila ni eko be dina baro de fo itara do tawhid kuma la itara do sunna kuma la itara do ala ko sala ko salu tumbe nin chogode la ube do de be kuma do bilika kuma la ube do be telefoni triki ko bila kuma do la ube do be telefoni triki ka do tiro la ka ke abe ko ka ke kuma ni mo wore be kuma tanke ebe dina kuma min fo no manduye ni nye koye amanka ni mo be kuma haramu kuma te allame ka soro ulu be kuma munu yere lamme ulu be haramu ile be lagawe jiya baro nunu ado haramu ado lagaw kuma fufalati annafati ka jenyina mala annafati ka lagara o kuma yere de manka lamme yere ayi me kuma de be lamme sisa de so be kuma de te lamme o be kuma bila koro kele fulanna wa mani siqai bil fi'l ni ne ka hada maden lamme ikana ke wale wore bila aka kuma la fa yanbaghi idha kana lil insani yuhaddisuka an tuqbala ilayhi bi wajhika aka kan hada maden bake ka kuma foye inye shamade ni mo bake ka kuma foye inye shama kana to ka kinin laje ibe numan laje atumbe jiya kuma mununa atumbe nafolo baro mununa atumbe politique baro mununa beya dade kala melike ni ninni ye dina kuma fo ube yeso be kuma fo ayi lagara kuma fo doro ebe ni mi kini laje lamfe ibi numa laje lamfe iti nye shama kala me woyede kabaka kamo ka kuma leme ni kewale anko minye ki dade ki kilometer kamo ka kuma lame chogo ya fulade do fulo kana kuma bila ka kuma lam fulan nan na be kuma yin shama da ka laje ni mo be kuma ebe kinin laje ebe numan laje ebe ko felan laje woye koye o manka atigi be mun dambi katima yere bonya atigi be la idambi kata jogo minya yere bonya ni mo be kuma ebe kinin laje la ebe numan laje la ebe ko laje la vitinye shama kaka kunye shama kaka kuma lame atigi be min dambi katima woye yere bonya de وسأل دي كوكورانا كنو ولا تشائر قدك للناس ولا تمسي في الأرض مرها نؤمن كوشيا كونا ديني أكون دي يكني تمان جميع كبو مغولا دي نمغو بكما إبي كون لاجي ينفي إبي كنين لاجي ينفي إبي يمان لاجي ينفي كي تمان يرا لايتي نيشاما ندي كانوكي كانت تاما دوكو كنو كفانا ني يربوني donc ni hada made ni mo be kuma ebi taman dama uri bi ko dama uri bi ko nyu daw yele maka boma yere bonya de do fa yanbaghi an tas'ilayhi wa an tuqabilahu bi wajhika hatta ya'rifu annaka qad hasasita bihi nin kaka ni mo be kuma ni shama fo atigina do ka fo a karasa akan mako ben ka kuma la karsa hamnanin ka kuma illa idza kana yatakallamu bi shay muharram kullu mu kuma na baka ka haramu kuma da fo ka qaybati aw kalamu lagaw
na be korofoli de ke uba be kuma lankolin de fon nafati kuma minna وما أصبح ذلك من الأشياء المحرمة أن ننون أن يكون كو حرام لنا فإنك لا تسقي له ني يكني تلو ما جوكو يبني لامي إماي تلو من كجوكا منو لامي كو كيرا أنبولو أكيسو دي تلو من كجو منو كورو كو لامي دي أنك بارودا بي تلو بارودا بي يولو دي سو بارودا بي يولو دي تلو كان كجوكا منو لامي دي أمبان تلو تشيكا بولو دي كورو min ye korofoliw ye korofoliw kuma lankolon kuma haramuyalew e kana itilema jo ninnu kɔrɔ k'u b'u lamɛn bal anha an zalika shay a tigi bali o la de ni mɔgɔ min bɛ kuma dɔ fɔ nafa tɛ kuma min n'a ka diɲɛ ɲɛnama n'a ka lagara la a fɔ a ye de karisa nin bila n'a bɛ mɔgɔ de kɔrɔfɔ a fɔ a ye de karisa nin bila a bali a la de n'a bɛ kuma haramulen wɛrɛ de fɔ a bali a la de فإن استمر يتكلم بكلام محرم ولم يشير إلى قولك وإلى نصحك فالواجب عليك أن تقوم من مكانك وتفارقه من يغب حرام كمالا أبي كرفولي كمالا أبي كمالا كلنا أبالي على ni e ya bali e ye kuma min fɔ a ma tiri dɔ kɔrɔ a mi ka balili mɛn a ma baara kɛ n'a ye ayiwa wajibi e ka wuli ka bɔ yɔrɔ la wuli ka bɔ yɔrɔ la i ko yɔrɔ tɔ ye dɛ ni mɔgɔ bɛ kɔrɔfɔli la kana lamɛn o la dɛ a bali a la de a bɛ nɛmɛnɛya la kana lamɛn o la a bali a la de a bɛ kuma haramulen wɛrɛ fɔ a bali a la dɛ a bɛ kuma lankolon fɔ la a bali dɛ n'a m'i ka bali ni i ka kɔnɔndiya n'a ma mɛn wuli yɔrɔ in na i k'a to ye yiri wɛrɛ de ka taa k'a to ye a dɛnna ye mun ye ala ko wagati nazala aleikum fil kitab a ko ni ala y'a jiga aw kan kuranɛ kɔnɔ an ija sami'tum ayati llahi nayi alaka ayaw ne mɔgɔ min na yukfaru biha na bi kafiranu ye aw yusahzaw biha udi na bi tulunke kenu ye fala taqudu ma'hum hatta yaqudu fi hadith ghairi akana sigi kafaru kade hunu donna barwela min te ka kafiranu qur'anai hunu donna barwela min te ka tulunke kenu qur'anai innakum aw ijam misluhum mɔgɔ b'a kɛ ka kafiri ni kuranɛ mɔgɔ b'a fɛ ka tilen kɛ ni kuranɛ ala ko ni sigira ka fara tigi kan a ko i n'a tigi bɛ kɛlɛ a bɛ jurugu sɔrɔ i b'a ɲɔgɔnna sɔrɔ inna allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a ala fana min ye munafiqun ni kafiru ala b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jahannama de kɔnɔ ala b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jahannama de kɔnɔ donc nin fana ye adabu ye an ka janto nin fana la balo yɔrɔ la min bɛ diina ko de la a bɛ lagara ko de la ko min bɛ mɔgɔ nafa i telima jɔ o de kɔrɔ i tele jɔ i kana kuma bila kɔrɔ i k'i ɲɛsin a ma i k'a tigi lamɛn i ɲɛsin a ma i k'a tigi lamɛn ni manamana kumaw bɛ fɔ dɛ politiki ko diɲɛ ko nafolo ko olu bɛ gɛrɛ min na gɛrɛ nafantan de don hadamaden t'i yɛrɛ kɔlɔsi gɛrɛ sugu ma kumaw tigi fɛ n'u ma dabila i wuli ka taa ni yɛrɛ ye parce que haramu fɔ yɔrɔ manamana kuma fɔ yɔrɔ kuma lankolon fɔ yɔrɔ haramu kuma fɔ yɔrɔ ala ye mu'minu tanu alladhina hum anil lagwi muwaridun mu'mini tɛ manamana kuma batara kuma lamɛye mu'mini ka baara tɛ a b'a ko dɔw ma a tɛ sɔn ka kɛ a ɲana hɛmɛ n balima ni silamɛya ka gɛlɛ dɛ mɔgɔ caman bɛ panka purtila ne ye tawuritigi ye ne ye mu'mini de ne ye silamɛ de ne ye sunnamɔgɔ de nin jogo ninnu lajɛ kɛ nin jogo ninnu lajɛ an bɛ nin jogow la cogo min an cɛ la o kɔfɛ imamuna nawawi rahimahullah a ye jarir ibn abdullah radiyallahu anhu al-bajali a y'o ka hadisa nati ala ka jɛ ka bɔ a ma qala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'i a ko ciden ko ale ma sarankani hiju sa mana ciden ka hiju laban a ye asara jama ma ko la Allah min ɲinan tɛmɛna ne ni aw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ya tuguni o de ko sarankani hiju wa hiju sa tuma min ciden tun b'a kɛ ka kuma istansati nasa a y'a ɲini mɔgɔw fɔ k'u bɛɛ k'u da dɛ a y'a ɲini mɔgɔw fɛ k'u da dɛ a bɛ kuma min fɔ u ka lamɛn summa qala kɔfɛ ciden ko la tarji'u ba'di kufara
akana sagin ko fere umfatulen ko fe akana sagi kata jahili barawma jahili baraw akana sagi kato man ko fe yidribu ba'dukum riqaba badi na be nyugon kan goshi kan nyugon faga akano kede cide nya iranna ya manto katto kan nyugon faga kafiriya de do me al kufru duna kufur kafira kumba bate de kafiriya fitini parce que kafiriya kumba babe kafiriya fitini be kumi fulan kafuya kumba babe chogomi ni fulan kafuya fitini be kumi munafiqa kumba babe chogomi munafiqa fitini be kafiriya fitini fana be silamu kan nyugon faga ciden ko kafiriya de do me kafiriya min do kafiriya fitini de do abe komi hadisan na ciden ko shibabul muslim fusuqu wa qitaluhu kufru akwai ka silaman nani ko fashiya de do ni ka silama kele ka faga kafiriya de do lakinnahu kufru la yukhruju min al-millati me ki bal muslima faga kafiriya min do ati labo silamiya kono wa dalilu udallay munye ala annahu la yukhruju min al-millati kafun ni silama ka nyogona silama faga ye kabayra junubu belebele bakere me ati labo silamiya kono adallay munye ala ko yinta ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa ashiluhu bainahuma ala ko mu'mini groupe fula nu kelela we nyogon faga ayu uchebe aku uchedila mu'mini fula kan nyogon faga ala mu jamakulu fure be bo ama kelen bo mu'mini yakono wa yinta ifatani min al-mu'minina iqtatalu ni mu'mini jamakulu fula ye nyogon faga ayu uchedila donc ni ayala ala yayira mu'mini jamakulu be kele kan nyogon faga ni ala mu bo silamiya kono amu bo mu'mini yakono kata aya laba innamal mu'minuna ikhwatun fa ashlihu bayna akhawaykum aya laba fana ala ko mu'minu be balima kelende ay wa aya ka balima uchedla aya balima uchedla munu ni nyogon faga aya dilalike mu'minu be balima kele aya balima uchedla donc nyogon faga bagaw ala mu bo mu'minu to ka balima yala donc wode ya to ni hadisa sugu kolosi kosobe ni hadisa sugu wo kolosi kosobe ni etara doro ko awaciden ko ni islama ko ni faga ye islama kele ko ye kafiri de ibora islamiya kono balaw berebele ba ni nye kafiriya sugu ni nye kafiriya fitini de do ate mo labo islamiya kono donc ni ya iranna baro dawla lameli kake doni yiniro lameli kake wodi yato iriyadu sarahu dobe bahajatu najirina ako doni nyini togo fulo ala ko kallamelike ali istum asamu kallamelike fulana ali isatu ki dade ako sabana ali ilmu ni yi dade ebe lamelika ka doni lame kinyoshi atigima ima kuma bila ka kumala doni na ima ke wale bilala min bisola ka bo doni ma wodi ye kallameleke ani ki mako fula ako ni fula kera mun bena al ilmu doni bena ni doni nana al amalu ika barake nay ni barake nay an-nisru ika chari doni ni la hala durude abedda min al-lameli de la lameleke ni lameleke ra ikidade iki mako ni dade yi lameleke yi dade yi mako ibe doni soro ni doni soro barake nay ni barake nay a chari abu faida yubonni hadisala باب الوائز والاقتصاد فيه. قال الله تعالى: ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. وعن أبي وائل شقيق ابن سلمة رضي الله عنه قال: كان ابن مسعود رضي الله عنه يذكرنا في كل خميس مرة فقال له رجل: يا أبا عبد الرحمن، لوددت أنك ذكرتنا كل يوم. فقال: أما إنه يمنعوني من ذلك، أني أكره أن أمليكم، وإني أتخولكم بالموعظة كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخولنا بما
بمخافة السامة علينا. متفق عليه. تقولنا يتأهدنا. باب الوعظ والاقتصاد فيه. من بندا بكما أنك نيغو واجو مي واجولين كاكي حكي kana wajuli chaya mugo kafwa ka negebo akadda hakela waju yemunye ka islamiya sharia ka kiru fo maqrunatu bitarqib aw tarhib ka islamiya sharia ka kiri do fo kiri ni nani ka mugo kanu kata ala ka nema ma o tugulembala ube ka mugo baga ka wala ka janga katama misali la ikafo mugo ye karasa min ko wajibira ka ikake shira alanye ikake alay wajibi min binika joni ka wajibi nunu na nyogono ba funinde ma wajibi kasilamiya kiri do bange mo do karasa alay min ko wajibi ika ake shira alanye ikake shira alanye joni alaka wajibi de lamunu nana la qur'ana de lamunu nana la hadisa kufo wajuli femmin kabboni wajuli fembe wo qur'ana de ala de ko qur'ana kono ya ayuhan nasu qad ja'atukum maw'izatun min rabbikum ala ko hadama dun ako wajuli nana aw makabati gi alafe wa shifaa'u lima fi sudur ani fura bana munun be dusukun kono anu o fura nana aw manin qur'ana kono wa huda qur'ana kandade wa rahmatul lil mu'minina qur'ana nema de mu'minu ye awa wajulu femmin kabboni wajulu fembe ye o yala ka kitabu de qur'ana ale de tarhibu faranyugonka kari janna ko ni tasma ko faranyugonka ka alwe sirne bagaw ani mu'minunte ala makote ala kola ku be ko fo qur'ana ko qur'ana yire ni alla jabe tarhibu na yi kanu katala kan nema ma anela ka sarama yoro dola abi baga la ka janga kata ma yoro dola ni qur'ana yi arjanna ko fo abe tasma ko fo tuwala ni qur'ana yi alanya siranya baga fo mun te sir alanya bu fo ni qur'ana yi islama fo be kafir fo ni qur'ana yi mu'min fo be mushriki fo e wa qur'ana yi ninde kata wajulu femmin kabboni wajulu fembe o yenin qur'ana de mi qur'ana yire ka wajulu min fulenene ni ale de kabboni wajulu fembe ate be nafa koy abe jon nafa ala yo fana foanye inna fi jalika la dhikra liman kana lahu qalbu aw alqa sam'a wa huwa shahid ala ko inna fi jalika akwa bin qur'ana la dhikra hakli jigi bin qur'ana la liman kana lahu qalbu mu'min nibsuku nyumam bala la nyini nyumam bala qur'ana ye o tigla moy hakili jigi fende aw alqa samwa ube na ya tilo bila qur'ana la ka tilo majo ka qur'ana la me wa huwa shahidu adisukun yire hadare alendo qur'ana be ninde nafa koy qur'ana be ninde nafa ni qur'ana ni mo ni qur'ana la me chogo itilo bala men la nyini nyumantila nimbe fote foy nafa ema ni disukun mani la nyini nyumantila ate foyi na foyi makele fulanme ni ebe qur'ana kala nyorola qur'ana wajilu be sika fo ayo be kala abe tawsiriye imi tilo bila qoro yika telefoni be bolo be tinonge kenai ino kitabu wore buru be bake ka kala imi tilo dola yibbi sukumbe yoro wore telefoni be tilo la ube imi dobe wastapula telefoni na yibbi sukumbe yoro wore ate foyi na foyi ma qur'ana wajilu te be na fa koy donc fo hada madin nonun ka kuloside ni ba fe qur'ana ki nafa lanyini nyuman ka soro lay bisukun kono qur'ana ka wajilu bi nafa afulana itilo majjo ka qur'ana lamme asabana ibisukun sugula fe miwre sibo ibisukun kono ka qur'ana lamme mo be qur'ana lamme ni hakilini lanyini nyumaye ni mbe fo alebe tayoro dola aba famu mais ni mo be wajilu ke chogo yedde lanati chogo ye ko je ya chogo ale ta ke killamenu la nyini nyuma ye adusukunte atilote abe mu famu te foi famu kunu nun ka koloshi min mo min ka dusukun jara wali yaidu billahi faqad qala allah ta'ala min dusukun mani la nyini nyuma tala alaye mun fo ka kibariala
وإذا ما أنزلت سورة على كل سورة جينا فمن من يقول أيكم جادته هذه إيمانا إذا مغو دسرو منافقون لا مو بورا تشيدن كرو سورة جينا تشيدن كايا كلا بكا دي نيبي منافقون دسرو مو بورا تشيدن كرو من سورة من كلا نسيسو أيف دو فرجون كاللمنك أولا أو يفهموا أيف دو فرجون كاللمنك أولا ألا كفهم الذين آمنوا مغمن لمن يرى فجادتهم إيمانا وهم يستبشرون سورة من جينا أيد فرق لك لمن يكو بالنسون جانا يفنا مؤمنون وهكذا المؤمنون ونسمونكم مؤمنون بين تقدر كلما قرأ آية من كتاب الله ازداد إيمانا بالله مؤمن فلي وقت ناي علىك آية دوكلا قرآن كنو وبي علىك آية دوكلا كالتوسيرين دوغي فرق لمن يكا واستبصر بما جعل الله في قلبه من نور من هذا الكتاب العظيم أتجد النسون جافنا أنا النور من بلا أكاد بسكون كنو من القرآن بنيانية أتجد النسون جانا يدي درسوا من فلانية من بمسير كنو من بكوفه نقول لا ينيم بالا بسكون يم بالا بسكون نور نم بالا وكذا يبين النسون جانا هرب دو تسكون مرفوع بمساسوتي لا ينيم دبوكه abe jamana kono abe jamana koka ni dow yere hari deresu yere ka bola akada dow ye akanake akadia akade o dow yere ala ne kule ko de foya o ma damina biyo a dow yere be no yella mene ko no bora eska eye be famu ne mo foy famu ka kuma wala eska ali abake ka mun foy bake ku famu yere ne ma foy famu wala ite foy famu law o ma damina an nawo otan toro yere fana otan de kuraje fana ciiden yere ni aye qur'ana kala jama ye nu gora ni nyogona be fo ala fule ko de foya ni sora min jigina ni ciiden yakara muhammadu yakala aye do fara jonka limanaka awla ube nyogo nyin kala munafiqu ala ko muhammadu limanani ala ye ciiden yin min kala aye do fara wulu kalimanaka o pu be ni son jana ifana akadu ye be ni son jana ifana ne men ni munafiqi ube bana bi disukun kono ate fol nafa ila e pe amandiye fana ate fen nafa ila amandiye oyi de disukun jalende do bana bi disukun ala kan disukun furake wodi atala ko wa amman ladina fi qulubihim marad ni ala ko bana be mo mun disukun kono fajaratuhu jisa qur'ana kala ni tawsil min kala na abe do farawluka junubu de ka ila yuridisu mukata ko junubu folowla parce que nala ka aya kala na eka e yibolo fili ola e dimina wala okoro dore farne ka junubu go be do ma farata e ya ko yere de a foli yere mande hari atumman ka fo do farala e ka junubu koro kade junubu min bila do farala kade wodi ala fule ko de foya wa man ladina fi qulubihim maradu banabe mu'minun bisukun kono fajaratu murjisa qur'ana kala ni ayi do faralu ka junubu de kay la yurjisum kato ka junubu fuluma wa matu wa hum kafiruna usara ukafir lama na'udhu billahi min zalika ala kanti shoma fa yanbaghi lil insani an ya'idda an-nas bil qur'ani wa bis sunnah akaka muro ka hada madu wajuni qur'anai ko wajuni sunnai wa bi kalam al a'immati ika muro wajuni awa islamiyya dinan nyema ka kuma wuye sunnan nyema munun temena salafu salihu la muro wajuni qur'anai muro wajuni sunnai ika muro wajuni ka kuma wa bi kulli ma yalimu al qulub wa yuwajjihu ila Allah azza wa jalla ani fuma fumbe hada madin ka dusukun magayade kam muro dusukun yesi alamade masamin ka ba korota lelo muro ki jija ulude kelila ne baru kuntaw ni baru funi politiki kuma wote muro ki jija de ka ke wajuni kala de kam muro wajuni qur'ana kam muro wajuni sunna kam muro wajuni islamiyan nyema bauka kuma wuye muro wajuni ulude ni kam muro dusukun magaye kam muro yesi alama o ko fe minye imamu an-Nawawi ayen mbonda do aye aya fo udu ila sabili rabbika bil hikmati ala ko wililike katitigi ala kasirama ni ko donye wal mawidati li hasana ani wajulu chugonuma wajulu kelaw ala yubila shira wajulu kake ni doniye
udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawjati al hasana udu ila sabili rabbika yani la dinillah sabili rabbika kore munye alaka dina welelike kata alaka dina dema mo kana welelike kati yerema mo kana welelike kati ka jamama kana welelike ne ka balo chogo benye chogo me welelike kata alaka dina dema ila sabili rabbika bisun kala se fulaya welelike la kelen kele ka welelike alaka made welelike kata alaka dina dema kana welelike kata jamana ka sagoma kana welelike kata jamana den ka ninduma kana welelike kata au kam misiri jama ka ninduma ibi welelike kata alaka dina dema alaka dina welelike kata dema kana welelike kata yerema ila dinillah lianna sabilillah huwa dinullah nuko alaka sira okoro alaka dina de okoro alaka dina de donc welelike ni alaka dina awa ala fuleka fe sabade fone aya kuno folo yemunye al hikma folo mbake nani ye folo bisukun kala sika soro welelike la bolo ila sabili rabbika ala ma fu ila jamaatika ama fu ila qabilatika ama fu ila nafsika ama fu ila majhabika ila sabilillah ila dinillah welelike kata alaka dina dema kama welelike kata kabilama kana welelike katika jamama kana welelike katika majhabima ibe welelike kata alaka dina dema tele fulana al hikmatu welelin ka kene kodo hikma yumunye ka fen kelen do adorola wazalika bi an tanzila al umur manajilaha bunu semil ko hikma yumunye ko min kaka ka do yoro mi adorola wore to hikma wajulu wakati ka kolosi kuma wakati ka kolosi wal kalamul munasab kuma min kanka fo yoromi wal qawlul munasab kuma min kanka do yoromi li anna ba'da al amakin la yanbaghi fi al mawja parce que yoro dobe wajulu manka ke yorola wa ba'da al ajminati waqtu dobe la yanbaghi fi al mawjat wajulu manka waqti la wa kadhalika ba'da al asqash mogo dobe abilla hala dola ani wajulu manka ola halala bal tantazuru hatta takun mutahayya li qabul al mawija ni ye mogo la jabilla hala dola har ni ye wajulu fonne nyata na fate sika wajulu mina kana wajulu wakati la abilade fo wakati minni a hakili be sika wajulu mina mo hikima yinde cinya kanka fo yoro mi be cinya inde fo yoro min kanka geleya a geleya de yoro min kanka noya a noya de hikima yinde mais anye hikma ke munye ka munumunu cinya kerefe al mudahana ka munumunu cinya kerefe kana do mogo ka ewa jogo la kana mogo la gose kana mogo safte e ka munumunu doro cinya kerefe yiki ka wajulu ke imam mogo la gose imka ka wajulu ke mogo jogo mafo ika wajulu ke mogo masafte anye hikma mina ninde e har ni musiru do be dayele ko nabi al mami min yini akake min be se kuma chocolate fonctionnaire de be mogo baw de be a mogo kabbo ala ta kaciyama mogo kabbo ala kaciya foli ma jamana in kono koy ni misiru do ale mami munum bereya ayu ke mogo munum be ko karama be je ko karama be kuma chogo do mogo baw de be na ya ima ni wala mami sugu fana si yele na mimbarika hara yi programu min dila aya kun korota ni jo yoruba tigito nyabenna aya kun korota ni wortigi baro nyabenna kutuba nyagambira abe fangureta obe jigisa foite fama ka kuma wala parce que programme bilalaw parce que ayere yo de me ko mogo de kata min kuma choko kanyi mogo baw de bena ni oye mogo baye abe se katila ni oye setri obe se katila hikima yere mbalimaw ko min kanka do yoro man ika do yoro la hikima te ko mogo ka munumunu cinya kerefewo cinya tisika fo hikima to yewo e ma chide nyere wajuli te ta hikima te ta chide nyere dala ha yoro dola mogo do nana yesu ne ke mishirila chide nyaro ata do de abadu ninta do de seba wulila kuba abugo kuba ge akoya to ya kaka sugune dafa uya to ya kasugune dafa chiden kwa ye jirufure fajila aka bo sugune ka ye jirufure fajila ya bo sugune ka chiden ye burusu mogo de do aya wole akoya parce que yesu ro wakati chiden ka misiri ni ya laje abe ko min misiwure dilale atumajo ka gwala majo doro mogo be salla kono ale nana dodo ka misiwure do ube bawure
aya siga yesugune ka tilale cidon ko yante sugune yero mene ni ngom misiri de foy tenya ya ni jikuru ni qur'ana kalanta ni salli sugune yero tenya ceyin ko tumami usallira salli banna kunti ala ikanne ni muhammadu hinna ikana hinna ma gorela ka faranka de parce que sebo ye wa gilim min ke katama ani ciden ni jogo nyuma min yirala ko alaka hinna leni ciden dorla ciden ko eye fenyur wale korode alaka hinna wirwale ndo katemeneni ekare aman no ya yiranni nawa ne dondo la ciden ni sanu bolona ndege ye cedo bolola aya fosini fanga e kafili aka dola kelebe janaba tasuma kamide takado ibolola gele ya kere ya uba makaya ama fa boka fili de ciden yire de ya minani abolona ndege mina ka fosini fanga e kafili duguma aka dola kelebe janaba tasuma kamide do ibolola har ciden talen kofe sebo toko ce mai ki kasaru tay katana iki yire na fane chogorel akwai ciden bolo yire min fili ne makotola atara ka fililento sanu awni nunu ye kelenya donc nako hikima yede nogoya kaka yoromi nogoya ke geleya kaka yoromi geleya ke hikima yode wele nike kati itigi ala aka dinama bil hikima ni kodo hikima munye ko kon kanka fo yoromi aka foye ciya kanka fo yoromi e ma ciya foye e hikima kewa yoromi kanka fo ka je ya taro munumunu hikima kaya ibe wogandi yoro min ka wakati la bidia do bidia min kan ka fo wakati mi emo bidia fo imunumunu umra o bidia kerepe kata fe ngore fo hikima kaya ima hikima keo sunna kan ka fo yoro mi o sunna fo yoro la bidia kan ka fo yoro mo bidia fo yoro la haramu kan ka fo yoro mo haramu fo yoro la halala kan ka fo yoro mo haramu o halala en ka yoro min kan ka no yoro no ya yoro min kan ka gele o gele ya ninde hikima ninye fulana minte fulewa fulana ewa asaniya komi blose minu ye sabare nati ni de ewa fulayin faraka dusukun kalashi fulana ye hikima sabanna al mawjatu hasana wajulu chogo nyuman ka suru ibolo wajulu chogo nyuma ye munye ni de wajulu ke ka wajulu chogo la min beske sababu kam mugu dusukun magaya kunye shi alama akake الترقيب فيها أولى فبالترقيب نواجلي كم لك نكت ألك سرما أني ألك سرا ينينما أني ألك نيما ينينا نور كاكا كافو يكوفوي وإن كان الترهيب والتقويف فيها أولى فبالتقويف والترهيب ني رياض واجلي من فلنيني نين كانكا كافويا كم لسرا كوب بغا أولي كانكا فويا يكودي فويا وجلي حسنا ينين وكذلك تكون حسنة من حيث الأسلوب والسياقة هكذا أبو تقول واجلين نتقو فنا أكاكي تقو نمائي أكافو تقو نمان دا أني أكاد دليلو دليل منون بسكا مغوصا يادن واجلي تقو دو فنا بي واجلي كلا چامان كا واجلي بي درسل كلا چامان كا درسل بي أكي مغون نفا ni teresu befo wajulu bana befo ebi afo bamanan kan na katadro ka ke komi baro delilate fo qur'ana dilate fo hadisa mo ka se ko famu ko do bisukun kono aka mo na wasaka gele ni wajulu befo de bil adilla ni be kuma min fo ba della fo ayala ni be kuma min fo ba della fo hadisa la ni be kuma min fo ba della fo salafu salu katabolo la o de be do mogo dusukun kono ka magaya o de be ke sababu ye fana ka mogo la wasa o be wasa di mogo makosobe ka teme kuma o be fote kata dro de la tefo kutubo do be jamana kono ni ya laje yere ni nyaate brela tigi bolo o be nyaata la be mimbari ka micro bale e be ala kala be baro yere de la ibe ala kala tigi bake ka baro de ke tanka bake ka kuma fo kata chogomi de late fo qur'ana de late fo hadisa de late fo sarfu ka kuma la ibe ala kala yere atigi be baro de la kata donc wajulu chogonyuma akafuni derelay wadi atola ko qur'ana ko ma kana li mu'min wala mu'minati idha qada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khayratu min amrihim parce que ni de la fura qur'ana ko de la fura hadisa la ala ko chogodi akwa te daga mu'mini chemai amanka mu'mini chemai amanka mu'mini musomai
ni ala na ciden ye ko min tige kabila yoro min aw ka aka suwantiya do ola min amurihim suwantiya te awla aka kola tanki ko ala kote tanki ko ciden kote tanki ye mumini cema ye mumini musobe kani ka hakina do yoro la suwate ebolo e ka kola ala ta folen ko fe suwate ebolo e ka kola ciden ta folen ko fe min ni nyede de ni de la fora tigiye de ni ema de la fo atigiya abado ko ala ta do cogodi abado ko ciden ta do cogodi ato do min ni wajibi ke ya bekene bil adilla ka ayafo ka hadisafo abado sisan ni ala kan yamaru kande abado sisan ni ciden kan yamaru kande donc suwate ne bolo ni na min benne kan ni nan ka tuwa ko abella wasa donc nunu ka korosi parce que mogo do be awa ni ko an ko dalila mogo do fana be a dalilu shar'iyya wato ulu wasade foi ka dalilu aqliya de nati mogo do be sharia ka dalile qur'ana ka dalile hadisa ka dalile to ulu fana wala wasa fo haklila hada madon kan yana mane haklila dalila ko ulu fana de nati wode be do la wasa ima hari kafiru akacha qur'ana kono tanke kafiru qur'ana ka dalila ma ko tala ala be saka kunu delila fuye ala be saka kunu fuye chogodi ni sanji nali tumami kafiru ko yala kono na korola akera muguye akera bogoye ako ala be sagi ko odila kurayewa yomalaka madowa ala yujabu chogodi qul yuhyi halladhi ansaha awwala marra dalil aqliya ala ko chiden ka fuye ulu fule kan min ni keli janya ko ni kolo ko na korola akera boye ako jombe se ko kono khiyama do ala ko cide mafuye min ye kolo inda na tunte jiyan kono ni ala aya da kana ti jiyan kono o masa de be sage ka da kurai lagra ala de la kani munye dali folo ala de la kani o de ko masa min nin kolo da kana ti jiyan kono de e wala be se ka saga to korona dalil aqliya إما يلاكو آية وركنو هو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه كل على دي يدالي دامنا كدام فيهم دالي دامنا كنا تجينا كنو أو ني على دي بوسا وتقول الله غير وكانوا غني على بلو وكانوا غني على بلو آية وركنو علىكو أو ليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلا أنا كم مسمي سانكرو فلادا musamman yadda kuma kula ulun fula dawo yana umma satti siga hada madin saka chukula lagara ha ala yire ko uhu ako ala bese wode ya to yawa sanji fanan na chugo ala tumbe saka kunu ka sabati kafiru hakilila ni sanji na chugo ala be ayawun nati dugukulu jalendo kasa ni dugukulu jara ala be sanji nati sanji be dugukulu nyigi abenya maya faren fun be gwala ala kum musammin yin nin kede wala be saka hada maden fana fatulen ko ala be saki fana nyana maya dugukulu jalen ko fa salen ko ni faren fen tala ni ala jinna ti kan nyigi ka faren fen gwala de e hada maden fana fatulen ko ala be saki nyana maya Allah gara donc ala tumbe dalili shar'iyya na yo fo qur'ana kono wa makafir min lawasa ala tumbe yawa dalilu aqliya fana fo mimbe ukanda ko dubere bul mutim dalil aqliya de yakanda suratu najm kono ala ko yalawo hada madamu fununi ne yana aude ya au yere dawa ha ay am nahnu alqaliqun ha am khalaqu anfusahum suratu ha aya be qur'ana dursi bawo te ale wala نعم أم خلقوا من خير شيء أم هم الخالقون جزاك الله خيرا ala ku yala hada madun dara dan fe dara de ba kasuru fuyi muda kudu yere de yere dawa Jubair ibn Mutima ya soro lahiru be ciden ni kafiru ni nyogonce ko nyogon an kana nyogon kele
abora makare kana madina ayi ciden so abake ni kanni aya kala ako kada qalbi yatiru ako aliyin ni aya ne atora domi da leka dusukun ka pakabo akono kata asirana yire sani akase ciden makado silamiya kono saya kana so ala ko danfu yala udara de kasoro femu dawa ube uyere de uyere dawa dalila kala de fule ne ni miri kala min miri la yala danfu munu fule jian kono tewo do muda a ube uyere de yuda dambaga to lawa dambaga bula ayi islamiyya soroni ni ayade jiweru bunu mutim donc ni wajulu umaye ninye ni ye delila fo qur'ana ni sunna kono mogo do fana be mumbulu wasa dalilu aqliya iko fana fara iko fana fo ka faraka aha hadisan kala no وأن أبي وائل الشقيق ابن سلمة رضي الله عنه قال سمنا بوائل ما شقيق ابن سلمة لك جكبما قال كان ابن مسعود رضي الله عنه كو عبد الله بن مسعود تنكرا لك جكبما يذكرنا في كل قميص مرة كو الأمسا عبد الله بن مسعود تنبولو واجو سنياكله معنى دوغكم كلو سنياكله فقال له رجل يا أبا عبد الرحمن شيد قام كو عبد الرحمن فا لوددت أنك ذكرتنا كل يوم نيا كانوا دونو دوي كان واجو كان حكيلي شيد يني عبد الله بن مسعود نبا في دونو دو دي كان حكيلي كان واجو فقال عبد الله بن مسعود كو أما إنه يمنعني من ذلك أقول ني min bin bali koke ana akrahu an amillakum wa inni atakhawwalukum bil mawjati ne tafede wajuli ka negede bo awla wodi yato ne ba wulla fama wajuli la akon min bali dongo do nin tawaju ne tafede wajuli ka nege bo awla wodi yato ne ba Allah fama wajuli ma kama kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bihi kumi ciden fana tumballa fama wajuli ma cogo mi maghafata samata alaina pour wajuli kana nege bonan kana Allah ciden fana tumballa fama lade ni hadisa muntafaq alayhi bukhari muslim benna hadisaina donc hadisai anya fo cogo mi wajuli ke wakatu de bala ke cogo de bala wajuli fana te ko dongodo be wajuli la dongodo be kumala mogo la famu wajuli la de ni ma mogo la famu wajuli la ibe ke sababu ye ala ka kuma min ni ba fo qur'ana kuna ba nege be mogo la ibe hadisa min fo hadisa yere ba nege be mogo la wajuli chaman boke don ka ya yira wajuli fana fule ani deriso fana te cogo kelenye deriso dongodo kurabeta ani wajuli wakati be i jole bi ibe min fo iba suru kunu ya fo bi be sage sagala wakati be donc kanka mogo la fama wajuli ma wakati be kiun kono mikro fana mogo ka wakati be dongodo kuma be misiri kono aba nege bode wode ya to wajuli yo deriso akake dondo kabila mi dongodo ni qur'ana ya nege bo mogo la hadisa ya nege bo mogo la ede kera sababu ko ke donc ciden tumbe mogo la fama wajuli ma de abdullah ibn mas'ud fana tumbo de ke abe mogo la fama wajuli ma donc ni fana ka famu donc ayen ni bonda do wode la be komi koriya kera ko wakati shera inshallah donc abdullah ibn mas'ud ka kuma min fulan min mishiru fana la yoro la jankaton nunu fana la wakati bete wajuli wakati yoro bete wajuli yoro don bete wajuli donye donc mogo ka famo ni kera wajuli kala ka mogo la fama wajuli la wode be ke sababu ye don min nu bena ibasura be perelendo be kortolondo kala meleke mais ni dongodo ibala dongodo be ala qur'ana ba nege be mogo la hadisa ba nege be mogo la ibe salafu ka kuma munu fu bu nege be mogo la donc be ke sababu kulla fu ku farifaga ado yire be na damina na doro be wuli de ku ko di kata
fa do ba fo dongo do wajuli donc nunun ka kolosi dina kono aha سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك mbadelu ko man kanya ira ka lanya mi sisen adam na ka foko anon docteur belebele le nyon da fe an wati ni na to sisen am tulora bola na ye docteur Abubakar Diallo di ali da wakela le di dunya kabela haka se farafina bera aponi Cote d'Ivoire le ka sinema ya da bola sunin kono an kana am tulora bo kana silama jama tulora bo dina la ko ka ka di da bola sunin mbadelu nyala la tulo kan depuis simiti don kunun alkada wa damina ha ni ala tiyara ma bi di masi fana tuba karo telewa la ma de mars mena alna to wale dawa kilende kala fana ni na sali ora la rond point pascal wo quartier tenki su do fana alia arma woro mbadelu anno docteur Abubakar Diallo docteur assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh docteur watini na ali sinema yani dawla sunin kono ya silama suba alnani sunin kono ya ka ko kana dawa ke silama jama'i sisen docteur an yalmani ni kala alboni Cote d'Ivoire kana lagine kono ya alparase dawla sunin kono ya alna punya بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام أنا قيمي أولي كالاو تلك الدين الجنسي أنا كالاو تلك الدين اللنكنمية نعم أنا كالاو تلك الدين يفو نعم bebe se ka kuna dia soro nyama dunia ani kiyama kama soro kuna dia soro nya fuiti fo ka dina ka hakete wala law tala ka la jige nyame ma anna ko ye karamo wo mu fola ka ko anya kana temete me odo ka ka no hakil la jige wala ka no semente ya o ka ole anna ko docteur obrade kachari sai docteur alnani dawla sunin kono albarana anna punya nyafo sisen dabola ken muso deni no ba betulo sinkani ala radio ma watini na radio dabola FM 97.5 MHz al cinema yani dabola sunin kono anna ni dabola jama'a renadi alhamdulillah ma law talata